Folingoroto we Dalamakaye, comme Kunua, we are for Ample Baronan and Royeka, Amena Sigi Dola, no ye Amina Tatarakata, mean for Conseil des National la, Kana Sekana, Walla Walla, and the Taruba, Alephanaga Kinami, Aka Tagalila, Tarakma, Kuludo Tola, Anyarakonim, Wachambalaka, Yakli Jagabo, Amina Tangerem, of Faswad Mendo, a Borod me, a Kumidmenke, or Taru, in Clifflo. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ar-Rahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Musa mi fo ki wale ɲumando Musa bugu 24 mbale fana fo ka wale ɲumando an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hakito bɛn ka Sala Muhammad. Aya atero ambedo anga yingal kono jona namu I bora ka aminata ka korofo me Mali autorité de la transition ka u ka taga bolo ni u ka taga togo mina o kan mano kan Nations Unies na aminata nyere ya yi togo ni folo. Musa son ngi ka kuma jambi an b'a fɛ Maliens ka fɛn dɔ faamuya. On répond à la calomnie et non au calomniateur. On répond au mensonge et non au menteur. Traduction s'il vous plaît. O kɔrɔ mun ye? An bɛ ngalon de jaabi, an mago kisɛ kelen o tɛ ngalon tigɛla la. Lakaliba jugu ani fɔba jugu an b'o de ka kumakan jaabi, mais an mago kisɛ kelen t'a yɛrɛ la. Métaphoriquement parlant o bɛ mun yira an na? Ala ye kira fɛn o fɛn ci. Zabura kɔnɔna na, Taureta kɔnɔna na, Injila kɔnɔna na, Kuranɛ kɔnɔna na, a bɛɛ tile ka sɛtanɛ de dénoncer. Inna shaytana lakum aduwwun mubin. Ayaw kɔlɔsi sɛtanɛ na, c'est votre ennemi juré. Mais en une fraction de seconde, n'a ka di Ala ye, a b'a to a ka masaya la ka sɛtanɛ ka ko ban pewu, mais Ala t'a fɔ k'a yɛrɛ sɔsɔ. Oh, nin franc-maçon nunu, nin démocrate nunu, nin républicain nunu, nin constitution man nunu, nin élection man nunu, a cɛman n'a musoman, a cɛkɔrɔba n'a denmisɛnnin, an b'u ka kɛwale k'o de dénoncer, mais an mago kisɛ kelen t'u la. Donc n'o faamuyara bɛɛ b'a ye k'a fɔ Aminata Diko a yɛrɛ ka personne physique, an mago kisɛ kelen t'o la. Mieux que ça, an mago t'a fa la, an mago t'a ba la, an mago t'a cɛ la, an mago t'a den na sango a teriya siraw n'a ka sigiɲɔgɔn siraw. K'o sabu kɛ mun ye? Parce que ninnu ye apatride notoire de ye. Musa, a taar'i sigi kɛnɛ mun kɔnɔ, l'Organisation des Nations Unies ko diɲɛ minnu bɛ fa la ani minnu bɛ ba la olu ka jakulu. Musa nin ye ŋɛrɛntulu de ye, u y'a mun da la depuis a sigi don, nin ye falisen de ye, buta la u bɛ k'an nanɛgɛ n'a ye depuis a sigi don. A membre fondateur yɛrɛ dɔ ko Charles de Gaulle. La France est membre fondateur des Nations Unies. O ko c'est un machin. Machin kɔrɔ de ye, nin ye kolankolon de ye, nin ye fufafu de ye, ne yɛrɛ tɛ fɛ ka nin tɔgɔ in mɛn tulo la, ale mun y'a sigibaa dɔ ye. Bon Musa, historiquement parlant, Nations Unies bɛ sigi don mun na, Mali kun tɛ yen. N'an ko Mali, an b'a fɔ Mali mun daminɛna an bolo 1960, la République du Mali. I tɛ farafinna jamana fosi ye bi minnu bɛ ta ka pɛrɛn na New York kɔnɔ, minnu bɛ ta ka pɛrɛn na Nations Unies siège kɔnɔna na, ko droit de l'homme, ko démocratie, ko bonne gouvernance, a ma sigi a kelen pewu ɲɛna. Nelson Mandela b'a fɔ de ma Musa ko fɛn mun sigira i tɔgɔ la i kɔ, o sigira walasa ka e yɛrɛ de kɛlɛ. Bon Musa, anw yɛrɛ ka wuli ka jɔw kɛ, ka taga pɛrɛw kɛ, jamana kunda farafinna bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan Nations Unies nɔfɛ, c'est une perte de temps et une perte d'énergie. Mais comme an bɛ yen nɔ de comme des figurants, mɔgɔw k'o faamuya dɛ. Poids zéro o de b'an na Nations Unies kɔnɔna na, tiɲɛ fɔ teri ye, a tɛ teriya sa mais a b'a yoba yoba. Tiɲɛ, a tɛ ɲɛ ci nka a b'a bilen. I tɛ Afrique jamana kelen pewu yira n na poids bɛ mun na Nations Unies kɔnɔna na ni machin kɔnɔna na. Nous sommes des figurants, nous sommes des comédiens, nous sommes des spectateurs. An bɛ yen nɔ de ka taa tɔw bilasira. C'est ça la réalité des Nations Unies.
donc des fois k'i ka ministre ye k'i ka président ye u bɛ taa takapɛrɛ kɛ Nations Unies yɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso ba la mun tɛ sɛsibɔ ye Musa a bɛ maa min yɔrɔ janya n'o faamuyara Nations Unies na an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya ka ko la Nations Unies mun filɛ nin ye Américains de b'a financer à 70%. C'est pourquoi ni Américains wulila ka taa Syrie agresser n'u taara Irak agresser kɛlɛ mun b'u yɛrɛ sago la diɲɛ kɔnɔ n'u y'o kɛlɛw daminɛ jɔn de bɛ résolution voter k'a d'u ma Nations Unies. Mais n'i ko Nations Unies bamananw ko ten o an bɛɛ ye kelen Musa o ye to donyɔrɔ kuma ye dɛ jamana 192 de b'a kɔnɔ sɔnni an ka se Aminata Diko ma elle joue ale est au bas de l'échelle de l'échiquier ale b'o rôle de jouer mais Nations Unies yɛrɛ mun ye fo ka dɔn jamana 192 ani jamana 2 mais ni jamana in bɛɛ 100 sarada la Américains de bɛ 70 bɔ ka Nations Unies financer bamananw ko ten jakuma ni sago b'a ka nɔnɔ na mun ka di a b'a kusu a la Nations Unies c'est une propriété privée des États-Unis u ka namugula sogo de don mun ka d'u ye u b'o k'a la c'est pourquoi jamana kelen mun bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni Nations Unies ye résolution ta kama ka tɛmɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ka pewu Musa i b'o dɔn o ye Israël de ye a résolution ka ca ni 100 ni kɔ ye a kelen ma respecté depuis 1949 wa hali sɛ o ma wuli ka bɔ a fan kan o kɛra anglais ɲɛna o kɛra français ɲɛna o kɛra européen ɲɛna o kɛra américain ɲɛna wa hali sini o résolution ninnu respect zéro israéliens bɛ ka continuer ka Palestine kɛ namugula sogo ye u sago ma Musa, c'est pour te dire que Nations Unies, au bout de la course, en dernière instance, Américains ont une propriété privée de dos. Donc, on y a la namugula sogoye, au kera Malio, on a un Palestinien boutala saka, on tout le monde, on a la point zéro au débat on a Nations Unies. Mais on sait qu'à continuer à ta chatribolai. On sait qu'à continuer à ta tegrafola. On sait qu'à continuer à ta comédie, à ta spectacle là. Mais en dernière instance, point zéro de Mali, la Nations Unies, Burkina kɛrɛbɛtɛ Sénégal kɛrɛbɛtɛ a bɛɛ yɛrɛ ka fisa ni pays francophone ye sa ni ye fɛn fɛn suruku nɔfɛ dibi la Musa a bɛɛ lajɛlen y'a dɔ ye France n'a nɔfɛ jamanaw minnu bɛ fɛ ka bɔ ani minnu b'a kɔnɔ n'o faamuyara Nations Unies ko la Aminata Diko ka cas i b'a minɛ ka mun i tɔgɔ la ka taa mais an bɛ nkalon jaabi an mago kisɛ kelen tɛ nkalontigɛla la depuis Nations Unies créera je mets quiconque au défi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u ka maintien de la paix a kelen pewu u k'a yira mun ye sira sɔrɔ a tɛ Nations Unies intervention fɔlɔ min kɛ Afrique kɔnɔ c'était au Congo en 1961 ko ka taa Patrice Emery Lumumba congolais ka premier ministre fɔlɔ le père de l'indépendance du Congo le héros national du Congo ko ka t'o dɛmɛ k'o ka fanga stabiliser parce que congolais voteront de indépendance bannen kɔfɛ ka fanga ta k'a d'a ma mais Nations Unies yɛrɛ tilala ka contribuer ka Patrice Lumumba minɛ k'a kun ci k'a dafara. Donc, d'après Kémy Séba, les Nations Unies sont connues pour leur exaction et inaction. Olu donnen doni mun ye wa kana tɛgɛrɛ fɔ kɛlɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u barama k'u solo k'u dusu min ka bila ɲɔgɔn na aw bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn fa ka ɲɔgɔn ba pewu Aminata Diko ninnu bɛ sɔrɔ ka na en dernière position ka rapportw kɛ ka conférences kɛ ka sɔrɔ ka kɛlɛkɛla dɔ ka soci kala da dɔ kun ka dɔ to en fonction des intérêts de l'impérialisme américain hali France mun filɛ nin ye France bɛ papaga de kunna Nations Unies c'est une propriété privée des États-Unis n'o faamuyara bɛɛ b'i yɛrɛ ye France ninnu bɛɛ b'o siège kɔnɔ Union européenne b'o siège kɔnɔ c'est pourquoi olu bɛ ka m'o parenthèse dayɛlɛ u bɛ ka kɛlɛ min kɛ Ukraine bi u bɛ ka Américains ka kɛlɛ de kɛ par procuration Amérique de bɛ mandat di Union européenne ma u bɛ ka taa kɛlɛ kɛ Ukraine o parenthèse fermée la comme o t'an ka bi débat ye pire que ça 61 kɔfɛ la guerre de Biafra plus de 2 millions de morts Nigeria Nations Unies ma se ka hali kala kara ɲina ka kɛ n'o ye casque bleu tun bɛ yen o enchaîné ni guerre civile ye Afrique kɔnɔ o enchaîné coup d'état ye Afrique kɔnɔ ni génocide ye Libéria Sierra Leone maintenant o bɛ sɔrɔ ka casque bleu ta ka do diɲɛma jamana lafule barika bannen ninnu kunkolo la surtout a farafin jamanaw ko aw ka taa maintien de la paix kɛ Libéria
Aïta maintien de la paix Sierra Leone. Moussa, lors de la colonisation, anga tokoroba munu menena kudo armée coloniale la utuma fuma choko di les tirailleurs sénégalais. On anwa sorasi munu me casque bleu konanana. Congo, sorasi munu me casque bleu konanana. Mali kono, munu to me casque bleu konanana. Sierra Leone and Libéria, c'est des tirailleurs sénégalais des Nations Unies. Mais pire que tout ça, Moussa, Nations Unies ka piégé. Oui, éducation et culture et seko et dongo. C'est pourquoi Nations Unies, ibaye, ipla ka bolo faraw yala UNESCO. O bara jumɛn de be UNESCO la farafin jamanaw kɔnɔ. Nasaraw ka taabolo, olu ka faamuyali kɛ cogo, u ka lamɔ cogo, ko promotion kɛ diɲɛ kɔnɔ. Bilakun fosi tɛ UNESCO la Mali kɔnɔ ani farafina kɔnɔ. La preuve en est que lors des 76e session de l'Assemblée générale des Nations Unies, Macky Sall, bamanango de tiɲɛ bɔra ngalon da. A ko aw ka taabolo, aw ka faamuyali, aw ka maracogo localement, k'aw b'a fɛ k'o imposer diɲɛ bɛɛ lajɛlen kunna k'a tɛ passer, a tɛ marcher. Et UNESCO b'o rôle de jouer. Hali ka Mali kalanko, k'a kɛ sugu bɛɛ ye, k'a kɛ kolonifili ye, k'a kɛ ntaasi dɔ ye, n'i y'a ɲɛɲini a tiɲɛbaga dɔw la, MINUSMA fɛn UNESCO b'a kɔnɔ. Seko ni dongo, UNESCO, les arts et la culture, et maye anga artiste ou ka niveau jikinawa. Ni ya mira anga artiste baula, iko taraboare, mokoni tafe sako nono, anga msoraba montume kaye, comment elle s'appelle? Sira Mori Jabati. Ni miro lula, umata école la, umata UNESCO la, uma formé ina la, ni yoluka art niveau laje, kana unga jeli musoni doka niveau laje bi. Katla ka anga dongli dala koro baw laje cɛmana musoma kana anga artiste ka niveau laje bi kasiko filɛ yɛlɛ ko filɛ mais en dernière instance jɔn y'a perverti Mali ka seko n'a ka dongo UNESCO senb'a la UNESCO ye ONU ka bolofara dɔ de ye walasa ka mɔgɔw ka seko n'u ka dongo tiɲɛ. Moussa, droit de l'homme. Dawulila songalama euro karle me ka shusama poi ani poi kan poi cha kuruni cha se foroko flani bala kata sirafe ka se nga fe ka todu ka kuna fere kashigolo ka dukumaje ka sabara se boala o de droit de l'homme ye. Ko droit de l'homme ko adamadeya hake kuma bana adamadeya jumɛn kodo. E Moussa e de kodowa, Tairuba de kodowa, Moussa Bougou 24 de kodowa, Flow de kodowa, Dokonaw de kodowa, Surakaw de kodowa, Farafun de kodowa, Arabu de kodowa, Nazaraw de kodowa, Adamadeya hake, nebe ɲininkali kɛ la tɛfili, Adamadeya jumɛn de kodo. La phrase n'est pas finie. Le point là, point bɛ bila n'aw ye dicté kɛ école la, point bɛ bila pour que ka phrase achevée. Mais nin point 3 points de suspension de kan ka bila la droit de l'homme blanc o de kuma yɛrɛ kɛnɛda ye droit de l'homme blanc nasara ka hakɛ anw kan. Sidi Macky Sall a bien vu. Tiens bɔra ngalo la, il a dit des normes locales, des valeurs locales érigées en valeurs universelles. Ko dokero lati ay sabalisa, mais Macky Sall est un esclave de maison. Sokono jondo de temps en temps tiens be boada. Aminata Diko sokono jondo de temps en temps tiens be boada. Rasbach Meshi Donay. Sokono jondo kumado la tiens be boada. Maliki Konate krebete, Evelyn Jack krebete, Amadou Goïta nun krebete, Ousmane Sy nun krebete. C'est pourquoi Nations Unies na PMP, anga Premier ministre par intérim foli baye barkada baye, akele ka chitke Mohamed Bazoum duna boro jan jatemne balinye, akele ka chitke Bobi de la CEDEAO, Umaru Sissoko Ambolo, abaku kalani keta la voix de son maître, akele ka chitke Antonio Guterres ka irala ka fo, ete so munga ke Lisbonne, ante so ka ke Bamako. Mali politicien munu bora ka jabi inafo Ousmane Sy nunu. Ah, malgré tout ça, Mohamed Bazoum, il était attaché à l'unité du Mali en 2014. Hey, tiens bora ngaloda. Mais Francine nana yano de pour sauver l'intégrité territoriale du Mali. Mais sur les faits et sur les réels, ni Mali ka unité, anaka intégrité territoriale, no bambolo be walmo tambolo, mbugaran somago nyano te chisamabo, mais Ousmane Sy est obligé ka bo ka France dédouaner, ka Bazoum dédouaner parce que ay jibato najimi ki kona fa dew na ma fo de na fa boleno ba fa na ba boleno. Evelyn Jack au discours de Teni Moussa Maratora ni na oyale ka position de ba Congo la ma fo bi
ale tɛ droite la a tɛ gauche la a bɛ centre de la donc a bɛ to ka balancer o fila ni ɲɔgɔn cɛ y'a faamuya n bɛna tɔgɔ fɔli in fana métaphore expliquer malien ye parce que nafigiya dɔ ɲɛnen don démocratie bolo poison dɔ ɲɛnen don démocratie bolo piège dɔ ɲɛnen don démocratie bolo ko i n'a fɔ ko n'i bɛ kuma i n'a fɔ sisan maliyɛnw bɛɛ ye zon ye ni ɲɔna balaw kuma fila tɛ ni ɲɔna jurumu kuma fila tɛ nin ye bingannikɛlaw de ka kuma ye u ka subakanfɔla ninnu à défaut de pointer le doigt sur les responsables et les faits maintenant u b'u camoufler maliyɛnw bɛɛ ye zon ye mali jeunesse bɛɛ pervertilen don maliyɛnw ye nafigiw de ye maa miliyɔn 22 a jurumu ka bon lahara bon ne ta Yoruba bɛ siran janɛmɛna don de ɲɛ ala k'an kisi a ma k'an cɛ janya ka bɔ a ma donc ne tɛ se ka bɔ k'a fɔ maliyɛnw bɛɛ ye nin ye sachant que maliyɛnw bɛɛ t'o ye ni ne y'o kɛ ne b'a préférer ne ni mɔgɔ kelen mɔgɔ fila ka kari ɲɔgɔn na diɲɛ so sigi la olu tɔgɔ fɔli la ne b'o kɔrɔ dɔ lahara ala ka taa ne ɲininka n dalankan la ne ka maa ɲumanw tɛmɛ maliyɛnw na ne ka walijuw kun b'u la ne ka silamɛw kun b'u la e ko k'u bɛɛ ye zon ye e ka daluya ye mun ye o tɛ na kɛ sababu ye ka ne don janɛmɛ kɔnɔ ne bɛ siran kaburu de ɲɛ ne tɛ siran diɲɛ na yan nɔ donc ni mun ye mun kɛ a bɛ fɔ paratata piyan o de ye manden ye mun kɛtɔ o le fɔtɔ an bɔra n'o de ye Kumbisale ani Wagadugu ani Walata ani Nɛma fo Bamako yan comme ne y'o héritier culturel dɔ ye o tɛ falen ne ta Yoruba bolo revenons à notre mouton donc sisan dans les sillages des ONG, UNESCO, allez banga seko, ka flekoloti ka dakoloti, et ça donne quoi? Des artistes farfelus. Jarabi dongli da, matin, midi et soir, ka jike moko dusukuna, matin, midi et soir, kuka chaya anuka musoya, ka sama ka bula, iteke chaya, iteke musoya, niya jarabi dongli langolo do la me do la fi jibiti nyeka. Musoba koro fagone, chaba koro fagone. Avec les jarabi dongli dala ko bale miri yɔrɔ de janya ole ka ka livre ɲanamaw ta k'u kala k'a yɛrɛ cultiver k'a dɔn k'a fɔ kasi tɛ ko dilan dusukun hami-hamini tɛ ko dilan maa ye n'i ye mali jeunesse sigi a fanba bɛɛ mago salen don jarabi ne ye kasobonba kɛ kalo 3 bilahi Musa n'i ye prisonnier 190 bɛɛ taara kaso la musow kama cɛba langolo ka dasi yɛrɛ la fo muso b'i pousser ka jamana ka wari dun muso b'i pousser ka dɔ escroquer pour entretenir la femme malienne fasanjarabi kama u bɛ sonyɛni kɛ ka nkalon tigɛ ka escroqueries kɛ ka arnaques kɛ n'u sera kasobonba la u bɛ sɔrɔ ka baro bɔ ɲɔgɔn ye kasobonba fan bɛɛ dew musow ka victime de la muso langolo ni cɛ langolo ko jarabi parce que an ka art ani an ka culture a niveau de jiginna fo ka n'a bila 0 la on commencera à faire moins 0 d'amener. Mais qui est responsable politique? UNESCO. UNESCO yuka tabolo doy. Au droit de l'homme, ko adamadia hake, mais adamadia mundo te foigné, Maliens de Kodowa, Africains de Kodowa, Sénégalais de Kodowa. Au te fo marché, angata droit de l'homme. Au droit de l'homme tokola, Malik Konate nous me sera un reportage ko crime ou bekake, ko génocide ou bekake, au nom de la liberté d'expression, droit de l'homme ka piège fleni. Aminata diko nous me sera ka wuli, kata reportage ou ke, kata rapport ou ke, au nom des droits de l'homme, aller rata do droit de l'homme modèle mundo, avec sera ka to kala Nations Unies na, donc obe sera ka taka Mali nyangi. Au nom des droits de l'homme, Syrie flekolobi tika dakolonti, Libye flekolo tiraka dakolonti, Irak flekolo tiraka dakolonti, 100 ans nako, démocratie te Irak, liberté te, démocratie te Libye, liberté te, a to yɛrɛ kɛra Libyen bɛ ka nimisa u kungo de nɔfɛ, u bɛ ka bateau ta ka boli ka taa jamanaw la, jamana minnu nana don ka k'u nanagɛ k'u ka jamanaw flekoloti ka dakoloti ko droit de l'homme, olu yɛrɛ bɛ ka wuli ka taa baara ɲini, alors que u tɛ courant sara u tɛ ji sara, u bɛ furakɛ fo baara bɛ bɛɛ lajɛlen bolo, chômeur 0, o de tun bɛ Libye. Où est l'intelligence Moussa? Et au acteur misɛmani ninnu, o sitanɛ fitini ninnu, o ye Aminata Diko ninnu ka rôle ye, o ye Maliki Konate ninnu ka rôle ye, o ye ONG ninnu ka rôle ye. Ɔ miliyariw bɛ sɔrɔ ka ta ka d'u ma sa, u bɛ sɔrɔ ka yala k'an tulo ka ɲama na dew. Donc n'a fɔra ko droit de l'homme, a tigi ɲininka e kɛmɛ parce que le droit de l'homme malien, anw minnu bɔra Kumbisale Wagadugu, anw minnu ye l'héritier de Wagadugu ye, ani mɔgɔ minnu ye héritier de Louis XVI et de Clovis
le premier roi de la France français ka masakɛ fɔlɔ mun sigira masakɛya la olu y'olu ka héritier Clovis 492 après Jésus Nabila Isa tale san 492 français ka masakɛ fɔlɔ mun donna tariku kɔnɔna na y'o sigi an ka masakɛw ye kaya maga ye n'olu ko droit de l'homme ne ye kaya maga tiɲɛ tabagaw ye e ye Clovis tiɲɛ tabagaw ye e mun b'an ka droit se ɲɔgɔn ma mais an lamɛnbagaw yɛrɛ bɛ se ka nin jaabi di réponse commentaire la Musa droit de l'homme a ɲɔna escroquerie fila tɛ yen o droit de l'homme de bɛ carré fara sisan ka na ni laïcité laïcité y'u ka diinɛ ye y a pas plus criminel plus assassin plus génocidaire plus hypocrite qu'un laïcard laïcité de y'u ka diinɛ ye droit de l'homme y'u ka livre sacré i n'a fɔ silamɛw ka livre ye kuranɛ ye chrétienw ka livre ye bible ye yahudiyaw ka livre ye Taureta ye donc maintenant laïcaru olu ka livre sacré o ye droit de l'homme ye c'est pourquoi en dernière instance pour que ka adamaden kɛ fakɛɲɛ bakɛɲɛ ye k'i yɛlɛma k'i kɛ hybride ye donc u b'a fɔ laïcité a concept ninnu bɛɛ dalilen no ɲɔgɔn na maintenant au diinɛ franc-maçon ka diinɛ do le fait k'u ye chrétien filɛ koloti k'a da koloti an ka seko n'an ka dɔnko ɲumanw k'o filɛ koloti k'a da koloti silamɛya mun bɛ résistance la sisan u bɛ acharnement ta o kama la séparation de l'état et de l'église ne ko an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni falisɛn buta la science sans conscience n'est que ruine de l'âme d'après Rabelais ni dɔnni b'i la ni conscience ye dɔnni jɛ shetane su ka fisa ni ye Musa donc ça donne quoi le jeunisme et le jeune mina an bɛ taa bi débat ne tɛ mina ça donne quoi le jeunisme la lutte des âges non o t'an ka sujet ye carré faraw do quoi an kana taa an bɛna taa diko de kan mais Nations Unies de y'a bila baara la donc Nations Unies ka piège ça donne le jeunisme la lutte des âges ka siw kari ka bila ɲɔgɔn na anw de jeunes ye anw de avenir ye anw ni nin ka kan anw de kan ka kɛ tan anw de man ka kɛ tan anw de ka ca jamana kɔnɔna na o jeunes bɛ sɔrɔ ka bila cɛkɔrɔbaw la sisan ani musokɔrɔbaw la olu bɛ sɔrɔ ka wuli jeunes tɔgɔ la ka kɛ ministre ye ça donne qui Amadou Koïta u bɛ sɔrɔ ka wuli jeunes tɔgɔ la ça donne qui u ye mɔgɔ minnu ta k'u bila APJ kɔnɔ k'u bila ANP kɔnɔ k'u bila FAFA kɔnɔna na k'u bila ministère kɔnɔna na olu bɛ sɔrɔ ka wuli jeunes tɔgɔ la ka kɛ député ye c'est un groupuscule d'hommes olu ka ɲa tana bɛ kɛ jɔnniw ye cɛkɔrɔba ɲumanw ani musokɔrɔba ɲumanw dɔgɔyalima bɛɛ u b'olu ta k'u sɛgɛrɛ matin midi et soir c'est pour que M5 kɛlɛ waati a jeune franc-maçon ninnu ka cible kun ye jɔnniw ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman minnu y'a ye k'a fɔ hakɛ bɛ faliko sama na an ka wuli ka dɔ kɛ jamana in ɲɛ tɛ sa yan'an sadon cɛ mun y'u bila shogɛli la a bɛɛ y'a kelen de ye le jeunisme après u bɛ karenni fara k'a sɔrɔ jeune minnu bɛ sɛnɛkɛ la Sikaso kɔnɔ ka kɔɔri sɛnɛ n'i y'o ni Amadou Koïta dɔn ɲɔgɔn kɔrɔ i tɛna dɔn k'a fɔ mɔnɛ ye dɔ ba den faga parce que nin bɛ ka balo système na nin bɛ ka kɔɔri sɛnɛ ka moto sa a yɛrɛ ye ka du jɔ a yɛrɛ ye ka muso furu a yɛrɛ ye Amadou Koïta ninnu bɛ système appuyer o système kelen de bɛ tila ka engrais juru ta ka taa dolu la finalement ale bɛ ka balo système na nin ye système ka victime ye Sikaso ani ɲɔnɔ kɔnɔ o Nations Unies kelen u ye karenni fara n'an ye ka don féminisme kɔnɔna na an bɛna taa diko b'o kɔnɔna na c'est pourquoi ma muso dɔw ye kɔsani na u wulila ka taa monument de la paix la wa ko violence contre les femmes maa tɛ se ka muso bonya ka tɛmɛ Wagadugu ka kan maa tɛ se ka muso lahɔrɔma dɔ ka tɛmɛ Mande ka kan Sunjata ba o de ye Sunjata kɛ Biton ba o de ye Biton kɛ i tɛ cɛba fosi tɔgɔ man ka tariku kɔnɔna na Musa ko musoba ni musoba dɔ de m'a kɛ k'a lamɔ k'a kɛ cɛ jɔlen ye ka furumuso ɲɛnama ɲini ka d'a ma o b'a kɛ furukɛ ɲɛnama ye a b'a cɛ ɲɔgɔnw ta mais anw ka féministe hystérique droit des femmes ni tɛ kɛ ne na ni tɛ fɔ ne ma parfait wusula latikɔlɔ mais ne bɛ ɲininkali tɛ fili Musa ale ye muso ye ale bɛ k'a fɔ ko musow ka hakɛ droit des femmes e ma ye point
3 points de suspension de bɛ ma o bɛ point bila droit des femmes mais femme jumɛn ko don mais ale yɛrɛ bɛ ka mun da ka baarakɛla ka Musa so kɔnɔ hali garankɛ t'o da bagolo kan n y'a dɔn ale ka baarakɛla tɛ muso ye mais ale ye muso ye la première a ka baarakɛden muso a bɛ sara 2000 kalo la a bɛ wuli 6 heures a bɛ da minuit donc ale bɛ taa plateau kan Kadija Fofana b'o la Evelyn Jack ninnu b'o la Aminata Diko ninnu b'o la la liste est longue olu bɛ t'u sigi plateau kan ka jamana ka kuma fɔ ka musow ka revendication kɛ mais i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ ka mun da u ka baarakɛden ka so kɔnɔ hali garankɛ t'o da bagolo kan ne bɛ ɲininkali kɛ ɲininkalikɛla tɛ fili Musa olu ka baarakɛden tɛ muso ye c'est pourquoi ne ko ni y'an baw an'an kɔrɔmuso minnu bɛ ɲɔnɔ ni Sikaso ani Bamako kɔnɔ jagomisɛnninw na sugu kɔnɔna na ni y'olu ye ka ni mèche donna ninnu ye ka ni rouge à lèvres dala ninnu ye ka ni jupe kunkurun dala ninnu ye ka ni kupukɛla ni dana ninnu ye hali tafe siricogo ɲuman u tɛ se misɔrɔ kɛrɛbɛ tɛ k'an baw ye Musa yɛlɛko filɛ kasiko filɛ le féminisme la lutte des sexes ka sɔrɔ ka cɛw ani musow bila ɲɔgɔn na cɛw bɛ kɛ olu ka rivalu ye ka sɔrɔ Ala ye fɛn kelen mun da k'a bonya wagadu kɔnɔ o de ye muso ye fɛn ba 4 de bɛ muso kɛrɛfɛ i fa o b'i protéger o ye cɛ ye i kɔrɔkɛ o b'i protéger o ye cɛ ye i dɔgɔkɛ o b'i protéger o ye cɛ ye i furumuso b'i protéger les 4 coins cardinaux a banna muso bɛ t'o milieu la i bɛ diɲɛ mara parce que ko mɔgɔ min bɛ diɲɛ mara muso de b'o mara ne muso ye diɲɛ marabaa maga o tɛ muso ka baara bannen ye wa mais yan'o cɛ des féministes hystériques Aminata Diko Kadija Fofana ninnu Evelyn Jack ninnu u bɛ bɔ musow ka droit musow ka droit musow ka droit mais nin bɛɛ kɔfɛ u bɛ ba fa la ka ba kɔrɔ la ka ba dɔgɔ la ka cɛ sɔsɔ du kɔnɔ ka taa sɔrɔ patron ye bureau kɔnɔna na o bɛ sɔrɔ ka ko da u ka garankɛ t'o da bagolo kan où est le féminisme UNESCO Nations Unies ka plan machiavélique do pour que k'an ka jamanaw filɛ koloti ka da koloti maintenant conseil de sécurité n y'o de fɔ san anw ye figurants tɛ ye Abdoulaye Diop a bɛ se ka taa kuma san 100 papaga a t'a ɲɛ an kana ɲɔgɔn danagɛ ni falise butala sabali sa non i b'a dɔn système tu sais le système est fait de telle sorte que système bɛ manipuler ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a dɔn k'i manipulelen don mɔgɔ ti kuma place la an yɛrɛ de bɛ taa an yɛrɛ de tɛ taa an ka kuma fɔ wa a bɛ don yan fɛ a bɛ bɔ yan fɛ ayisa non lamɛnni ye n'a donna ka to a kɔnɔ ye ni Abdoulaye Diop ko Nations Unies an tɛ sɔn Mali souveraineté an kana ɲɔgɔn danagɛ ni falise butala a bɛ don yan a bɛ bɔ yan a bɛ tila dɔrɔn u b'a ka kumakan n'a ka fɛnw bɛɛ ta k'a bila poubelle kɔnɔ ka rapport wɛrɛ kɔnɔ a bɛ tila ka taa tuguni c'est ça la réalité du jeu donc kana an ka impôt n'an ka wariw tiɲɛ ninnu nɔfɛ yala la mina mais olu fana ka fisa ni kɔrɔlen ninnu ye parce que kɔrɔlen ninnu surtout ATT ka waati IBK ka waati mɔgɔ wɛrɛw de kun bɛ taa an kunkolo di an yɛrɛ kɔfɛ mais sisan ta an yɛrɛ bɛ taa fɔ mais c'est une lettre morte n'o y'a sɔrɔ lettre morte kun tɛ n'o y'a sɔrɔ an ka kumakan kun bɛ nafa ɲɛ Nations Unies na n'o y'a sɔrɔ an sen kun bɛ kala kari fait à l'appui ni an ta ko jɔli n'a ye n bɔgɔ somɔgɔ ɲɛna tɛ sisan ni an ta ko jɔli n'a ye an bɛ taa kuma kelen fila saba naani an bɛ taa kuma an bɛ se ka san 100 kɛ an bɛ taa kuma Nations Unies na papaga a tɛ ɲɛnabɔ la preuve en est que an taara kuma siɲɛ tɔw ninnu na mais ils ont revenu à la charge siɲɛ fɔlɔ in na Sadia Touré a ma dɔn jumɛn de ye féministe hystérique o ye vert blanc don mun fana ɲɛna faux vert de don a bɛ yeli kɛ ka tɛmɛ tile kan mais i b'a dɔn Afrique yan n'i ye veste don walima n'i habillé cogoya dɔ la ka vernis don on te donne l'apparence d'un intellectuel d'un homme cultivé ou bien d'une femme cultivée ka sɔrɔ a kunkolo falen don bo la dew donc sisan la preuve en est que Abdoulaye Diop taara kuma u ye Sadia Touré su ka bila la an y'an kankari da o la an nana u nana Aminata Diko ka carte jouer Musa kuma si bɛ kuma la n'a fɔbaga ye sommet wɛrɛ rapport wɛrɛ kuma i bɛ taa ko wɛrɛ ye tuguni
muso wɛrɛ bɛ taa walima cɛ wɛrɛ bɛ taa walima u bɛ na ni système wɛrɛ mais au bout de la course an kɔni bɛ taa kuma n'an kumana u bɛ tɛmɛ n'u sɔn wɛrɛ parce que dugumɛnɛ sɔn wɛrɛ y'a kini donc conseil de sécurité Musa a sigin bɛ mun kan jamana 5 olu de ta don o jamana 5 n'i y'u ka rapport de force étudier i bɛna ye k'a fɔ américains b'a la depuis a sigi don olu ye jeu fermé an da la gogoro do quoi n'anw ye catiribɔlaw de ye sa ni ko anw kɛ n bɛ farafin jamana bɛɛ de ma ani arabu jamana ninnu an tɛ fosi kunna Nations Unies na Amérique droit de vote b'o bolo kana da résolution voté le ma ne ma américain ko k'a tɛ passer a tɛ passer France droit de veto b'o bolo kana da résolution voté le ma kana da takule k'i dafara Nations Unies na n'a ka di i ka pɛrɛn n'a ka di i ka kuma dɔɔni n'a ka di i k'i yɛrɛ kɛ garibu ye k'i yɛrɛ hinɛ minɛ fasi fɛn o fɛn ka di i ye a bɔ ni France y'a ka droit de veto posé a tɛ passer Allemagne b'a la Chine b'a la Russie b'a la nin jamana 5 in 3 bɛ ɲɔgɔn bolo 2 olu bɛ ɲɔgɔn fɛ de temps en temps en fonction de leurs intérêts géopolitiques géostratégiques au niveau international donc chinois ni Russie ka jɛ je t'aime moi non plus non les États n'ont pas d'amis n'ont que des intérêts chinois ni Russie sont alliés systématiquement contrairement allemands français ou américains ils sont alliés systématiquement. Voilà le secret de la réussite de l'Occident sur les autres peuples. Oluwa, les linges sales se lavent en famille. Mais on tient comme la maille. Et alnia en reste un accident au Kalalila. En un premier instant, Malien Djougou, Oluka résistance, comment nous Malikono. Pire que ça, CDAO, en voisin d'eau, en frère d'eau, Oluba en sanctionné. Mais Neko, et de là qu'à Dien. Continent jumɛn ye continent 5 in Musa minnu ka sous-régional u ka organisation sous-régionale ninnu n'u ye ɲɔgɔn sanctionné pour la première fois dans l'histoire a kɛra Mali ta de ye embargo mordicus donc tubabu ka avantage dɔ ye u tɛ ɲɔgɔn kɔ bila il est temps que anw farafin anw maliyɛnw an k'a dɔn faden kɛlɛ a bɛ sisi nka a tɛ mɛnɛ baw yɛrɛ dama ka to ɲɔgɔn na o ka fisa suruku ka dan tula donc sisan conseil de sécurité yɛrɛ dilannen don cogoya mun kan droit de veto bɛ jamana 3 bolo olu bɛ fala o bɛ bala 2 bɛ yen olu ta ye an ka di bi an man di sini donc Mali bɛ taa kule k'a dafara pewu a bɛ don yan a bɛ bɔ yan c'est pourquoi ne tɛ jigin Poutine na i fa tɛ bugɔ i ɲɛ na o ye tiɲɛ ye nka cɛ 10 bɛ fa kan cɛ 10 bɛ entraînement na kɛrɛfɛ cɛ 10 bɛ yɛrɛ kan u b'i fa ni bati fo b'aw yɛrɛ ɲini Poutine ye jamana kelen de ye a tɛ se ka diɲɛ kungo bɛɛ ta k'a da kun a kɔni bɛ k'a seko k'an ye an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn gouvernement fana bɛ ka baara kɛ n'a ye transparence kɔnɔna la politique de gagnant mais en dernière instance Poutine tɛna réussir t'i ka Mali jɔ dɛ mais c'est clair donc a bɛ se ka Mali dɛmɛ même au niveau international mais depuis nin ko in daminɛna e ye Russie ye ka droit de veto imposer yan o t'a kɛ o parce que Poutine tɛna réussir t'i ka Mali jɔ Poutine tɛna Afrique parce que hali ni Poutine ka jɛ fi sabilila i tɛ ko ye dalagaribu tɛ fana an bɛ ɲɔgɔn bolo de mais mun ye anw ni Poutine ka surun ɲɔgɔn na historiquement parce que depuis an wolola don min na fo bi an m'a mɛn k'a fɔ Rusiw delila ka kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ ka n'an coloniser depuis an wolola don min na fo bi an m'a mɛn k'a fɔ Rusiw delila ka kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ ka na jɔ juru siri an da la donc en termes de valeur an ni Rusiw ka surun ɲɔgɔn na kelen a filanan Russie ye jamana 16 de ye jamana 6 c'est une population à plus de 60% musulmane a sabanan sur les valeurs traditionnelles et morales et ma Poutine a bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma fo gɔrɔjigɛnw ka hakɛ Russie wa donc historiquement humainement moralement en termes de valeurs anw ni Rusiw de ka surun anw ni nasara an tɛ ɲɔgɔn dɔn an cɛ ka jan ɲɔgɔn na Musa i ko jɛgɛjalan ni baji binganikɛlaw de don u ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ ka n'an coloniser yan olu ni arabuw tout confondu o yɔrɔnin fana ka faamuya même ça c'est un autre débat. Maintenant Musa Mali ka ka an nana Mali kɔnɔ Nations Unies kɔni faamuyara ni résumé de sinon an bɛ tile ban nin dɔrɔn na quoi Mali ka ka ye mun ye France ye intervention kɛ ko kana terrorisme kɛlɛ objectif 3
ou bien fila ko ka Mali ka dugukolo miskala zaratin kana jɛ k'o segin an ma 10 ans après n'o kɛra walima n'o ma kɛ o kɛra an bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko ka terrorisme filɛ koloti k'a da kolonti 10 ans après ni terrorisme filɛ kolotira k'a da kolonti mbugara nsɔmɔgɔw ɲɛna o tɛ ci sama bɔ kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi don an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la Mali terrorisme ma se ka filɛ koloti k'a da kolonti Kidal ma se ka minɛ ka di Mali ma terrorisme tilala ka bɔ Mali kɔnɔ ka don Sahel kɔnɔ ka tila ka bɔ Sahel kɔnɔ fo Golfe de Guinée na Bila 0 Serval Barkhane MINUSMA nana ko ka kɛlɛkɛlaw bɔ ɲɔgɔn na ko ka droit de l'homme 3 points de suspension ko ka n'o kɔlɔsi Mali kɔnɔ Aminata Diko nunu olu b'o rôle jouer maintenant qu'est-ce qui se passe Aminata Diko amina don ale ka page la sisan parce que o de y'an ka débat yɛrɛ koloma yɔrɔ ye j'ai pris quelques notes n'i y'a jateminɛ ale bɛ tɔn dɔ kunna a bɛ jɛkulu dɔ kunna Kisalo Amadu Kaisalde an t'a dɔn mun don ko ONG don mais ne taara k'u ka information dɔ éplucher bibliothèque mondiale kɔnɔ n'o ye internet ye ko l'observateur des pasteurs du Mali olu ka baara y'o de ye quoi c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ yen pasteur i n'a fɔ bagan maralaw sɛ maralaw en tout cas minnu bɛ baara kɛ ni dabaw ye misi saga ba y'a faamuya ani les nomades minnu bɛ yaala sisan les pasteurs nomades minnu bɛ yaala donc k'olu ka baara ye mun ye ka jateminɛ kɛ ka kɔlɔsili kɛ n'o y'a sɔrɔ armée malienne bɛ ka taa ben mɔgɔw kan déjà nin kuma in yɛrɛ c'est un danger parce que mɔgɔ minnu bɛ nin kuma in fɔ u catégoriselen don siya kunda déjà n'a fɔra l'observateur des pasteurs du Mali des pasteurs nomades du Mali quelque chose comme ça i bɛna ye k'a fɔ c'est prétentieux donc a kuma orienté len don ka taa Mali siya dɔ kan kelen a filanan Aminata Diko ka nin tɔn in siya woloma tɔn don bon siya woloma tɔn ye mun ye o ye ka tɔn de sigi ka siya dɔw kɛrɛnkɛrɛn Mali kɔnɔ hali n'a fanba ma kɛ olu ye a kumakɛlaw a koɲanabɔlaw a jama fanba a ka baara fanba a ka boliw ka laɲini n'u ka intérêtw kan c'est une association ethnique une ONG ethnique mais ne bɛ ɲininkali kɛ ɲininkalikɛla tɛ fili mɔgɔ mun yɛrɛ bɛ tɔn sigi a caractère ethnique n'a bɛ miiri dɔɔnin dɔrɔn i bɛna ye k'a fɔ mun ye Rwanda ci la guerre de Biafra Nigeria mun y'a to u ye san 30 guerre civile kɛ n'an ye Aminata Diko ye bi a n'a nɔfɛ mɔgɔw u ka nin tɔnni in kɔnɔna na u bɛ tɔn sigi ka orienter vers ça a kan ka mɔgɔ lasira mais n'o de fɔ n'i y'a mɛn a bɔn n'a sigira ka de parce que jɔn ye récépissé d'u ma jɔn de y'u yamaruya ka baara kɛ Mali kɔnɔ c'est le gouvernement du Mali an kana ɲɔgɔn nanɛgɛ ni falisi buta la ni bɛɛ tori gɛnbaga ko dɔ ta bɛ kɔ a la i ta association fosi ye Mali kɔnɔ ni gouvernement de ma récépissé d'u ma donc maintenant il faut les dissoudre a dira transition ɲɛna o a ma di transition ɲɛna o ne ka kuma t'o kan dɛ le fait que tɔn yɛrɛ sigicogo c'est prétentieux c'est tribaliste c'est ethnique c'est régionaliste il faut les dissoudre o kɛra Aminata Diko ka tɔn ye o kɛra tɔn wɛrɛ ye il faut les dissoudre première observation deuxième observation olu bɛ rapport de kɛ dans les sièges des Nations Unies. C'est pourquoi Aminata Diko a tari sigi a ye kuma fɛn o fɛn fɔ a y'a bɛɛ de ta Nations Unies ka rapport trimestriel in kɔnɔ parce que n'i bɛ rapport kɛ il faut pas que ça soit un rapport partiel et sectaire ne ni Musa bɛ ɲɔgɔn na e taara ne Tayiruba ɲininka mun de tɛmɛna e ni Musa cɛ a Musa ye ne neni a ye ne bugɔ a ye nin kɛ a ye nin kɛ n'i y'o ta
seerelatigɛ kɔnɔna na i bɛ mun kɛ sisan ni hakilimaya bɛ ka baara kɔnɔ i bɛ mun kɛ sisan n'o y'a sɔrɔ e tɛ ka nafigiya kɛ walasa balaw ka bɔ a la i bɛ mun kɛ sisan objectivement parlant i bɛ sigi ka taa Musa fana ɲininka Musa ok Tayiruba y'a ta fɔ n bɛ fɛ ka e fana lamɛn on appelle ça un rapport objectif o kɔrɔ k'i y'a dabɔ pour la manifestation de la vérité mais Aminata Dicko ka rapport c'est un rapport partiel sectaire parce que ale taara terrain kan walima a ye ONU ka MINUSMA ka rapport ta k'o étudier k'a ka kumakanw b'o kɔnɔ parce que droit de l'homme dɛ minɛnw bɛ ka san tiɲɛ don nga mais o armée malienne kɔ b'ale n'olu cɛ wa ba b'ale n'olu cɛ de patriote minnu bɛ kɛlɛ la bi ka armée soutenir ka transition soutenir kɔ b'ale n'olu cɛ wa ba b'ale n'olu cɛ wa ka t'olu fana ɲininka olu dalakan na an taara dɔw ɲininka olu y'a fɔ k'a bɛ ta an nana aw fana ɲininka aw ka hakilila ye mun ye a bɛ se k'o kumakan fila ta donc ka sɔrɔ k'a publier o la tout le monde est suffisamment intelligent pour comprendre qui a tort et qui a raison an bɛ karini fara ka don rapport in yɛrɛ man ɲi parce que rapport mun don a influencé len don Aminata Dicko tɛ dɔwɛrɛ ye sokɔnɔ jɔn de don ni ONU ko sɔ ale b'a fɔ tolo ni ONU ko ba ale b'a fɔ a jiginna sokɔnɔ jɔn de don a ye jibatɔ naji min k'a kɔnɔ fa dew ni ko Aminata Dicko c'est au sens impersonnel Aminata Dicko n'a ɲɔgɔnnaw n y'o de fɔ an ka mɔgɔ kisɛ kelen tɛ ngalontigɛla la mais an bɛ ngalon jaabi parce que ala ma adamadenw to setanɛ bolo cogoya min na anw tɛna Mali fana t'olu bolo ten fo ka taa diɲɛ wuli an bɛ ɲɔgɔnna de fo fini bɔ nɛrɛ bɔ o ka diya olu ni bɛɛ lajɛlen ma maintenant an bɛna ONG ka ko kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ Faransi ye ONG bɛɛ lajɛlen suspend o ɲɛna parce que i b'a dɔn garibuya n'i delila la i b'i sigilen to jama kan i b'i sigilen to sanu kan ka taa garibuya kɛ moi j'ai une petite histoire à raconter n terikɛ dɔ y'a fɔ ɲɛna a ka musokɔrɔba a bɛ si villa de kɔnɔ a ka musokɔrɔba ne bɛ n terikɛ in dɔn se b'a ye a ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a ka musokɔrɔba ye don dɔ la a balila ka taa a ka musokɔrɔba sɔrɔ mɔgɔ deli la gitɔrɔnda la a bɛ mɔbili kɔnɔ a ɲɛ b'a ka musokɔrɔba la fe la c'est à dire m'a faamuya quoi a yɛrɛ fɛ musokɔrɔba in n'ale ka musokɔrɔba de bɔlen don a taara mɔbili de jɔ ka bɔ circulation na ka sɔrɔ ka taama ka na ka jɔ ka musokɔrɔba in lajɛ a yɛrɛ woloba kɔngɔ t'a la minɔgɔ t'a la a bɛ si villa kɔnɔ a bɛ ka delili kɛ bon ni maa delila garibuya la Musa i t'a dabila bon le fait que anw sigilen don sanu kan troisième pays producteur de l'or en Afrique premier producteur de coton dans la sous-région fleuve du Niger bia kɔbaw bia babaw bia sanu bia lulu bia marjana bia itimirije nafolo fosi la Musa dugukolo jukɔrɔ ko ala ye adamadenw kan n'a ye k'a ɲɔ ɲɛnen tɛ yan nɔ hali faliw ka dunni t'a ban anw bɛ nin bɛɛ de to yen ka garibu filennin ta arabuw nɔfɛ fi sabililayi a ye n'an ka kalansow jɔ tubabuw nɔfɛ fi sabililayi Banque mondiale dala garibu FMI dala garibu le fait que Mali transition ye ONG française ka aide a garibuyalama k'a suspend Mali kɔnɔ kojugu ye mɔgɔ karamɔgɔ ye o minnu tun bɛ ka baara k'o kɔnɔ n ka bonya b'u yɔrɔ minnu tun bɛ ka balo la n ka bonya b'u yɔrɔ ONG français ninnu nana sɔrɔ u bɛ balo la o wa n'u taara fana u tɛ sa je te donne la métaphore en la matière dɔw b'u sigi karisa de y'anw ka du jigi ye ni karisa yɛrɛ ni karisa tɛ ni karisa tɛ o karisa bɛ sa du bɛ continuer walima i b'a ye mɔgɔ minnu jɔlen don du jigi kɔrɔ walima muso minnu jigi da m'u cɛ kan ka se niveau dɔ la n'u cɛ sara u bɛ kule ne ta tiɲɛna anw bɛ kɛ cogo di anw ka jigi kari la e bɛ sa ka toli kaburu kɔnɔ olu bɛ tɛmɛ n'u ka diɲɛlatigɛ ye c'est pour te dire que ala de bɛ mɔgɔ balo ala de bɛ mɔgɔ ka adamadenya jalatigɛ même les peuples ala de b'aw ka adamadenya jalatigɛ donc garibuya in ONG ninnu u bɛ balo a la mais piège min b'a kɔnɔ Musa ONG ninnu de bɛ wuli MINUSMA nɔfɛ ONG ninnu de bɛ wuli Nations Unies nɔfɛ Union européenne nɔfɛ avec les différents programmes kalanko nasira kan
kɛnɛya nasira kan balo nasira kan baara nasira kan genre nasira kan cɛnimusoya kɛlɛ nasira kan ani droit des enfants nasira kan donc n'u y'o garibufilenni ninnu wari ta sisan Musa i b'a sɔrɔ wari ninnu kɛmɛ sarada a 80 bɛ taa a ONG baarakɛlaw olu ka sara u ka mobili u ka essence u ka courant n'u ka ji an'u ka adamadenya ɲɛni en dernière instance ne bɛ ɲininkali kɛ ɲininkalikɛla tɛ fili garibuya bɛ ka kɛ mɔgɔ minnu tɔgɔ la yali olu ni ONG ninnu jɔn de bɛ k'a nafa sɔrɔ fɔlɔ an ka ɲɛ yɛlɛ dɔɔni sa c'est tellement facile à démontrer ne bɛ taa garibuya kɛ misaliya la arabu jamanaw na n bɛ taa garibuya kɛ faransi jamanaw na a fantanw bɛ Mali la ɲanibaatɔw bɛ Mali la fiɲɛtɔw bɛ Mali la nabaraniw bɛ Mali la filiyatɔw bɛ Mali la denmisɛnninw bɛ Mali la baara tɛ yen a ye ɲɛ ne ma ne ka taa ɲɛ olu ma ni faransɛw ye 100 di ne ma ne bɛ 70 ta ne bɛna 30 di olu ma en dernière instance Musa ne de bɛ ka balo olu ɲɛji la ne de bɛ ka balo olu ka ɲɛgan na bon sisan ne bɛ ɲininkali kɛ ɲininkali tɛ fili Musa ni ne b'o position na ne bɛ fɛ garibuya ka ban wa c'est comme la lutte contre la pauvreté ko ka fantanya kɛlɛ mais olu bɛ c'est la lutte contre les pauvres eux-mêmes parce que ni fantanya banna olu ka baara bɛ jɔ c'est tellement facile à démontrer donc comment voulez-vous que Aminata Dicko ninnu a n'a ɲɔgɔnna badenw comment voulez-vous que olu ka nin baara in a ka dabila Mali kɔnɔ parce que olu de bɛ balo a la ale bɛ t'i sigi Nations Unies na ka kuma mɔgɔ minnu yɛrɛ tɔgɔ la ko bingani bɛ ka k'olu kan k'olu bɛ ka faga k'olu bɛ ka tɔɲɔ Mali armée fɛ walima Mali transition fɛ walima état du Mali fɛ mais o victime minnu bɛ terrain kan réel ou supposé la folu k'a dɔn k'a fɔ de ko Aminata Dicko de ye suba ye ale de bɛ balo u ka galère la a bɛ balo u ka misère la a bɛ balo u ka ɲɛji la a bɛ balo u joli la mɔgɔ lama minnu bɛ fɛ kɛlɛ ka ban bi Mali kɔnɔna na Aminata Dicko b'a la c'est une criminelle une traître ale n'a ɲɔgɔnna baden ni kɛlɛ in banna ale tɛ balo mais olu taara fɔ a kɛlɛ ko kuma de fɔ non mais n bɛ k'o de démontrer o ne e bɛ miliyariw sɔrɔ garibuw tɔgɔ la walasa garibuya ka ban ni garibuya banna don min na miliyaridi bɛ dabila o ne e bɛ wari sɔrɔ kɛlɛ la terrorisme na génocide la rébellion na FMI bɛ financer Banque mondiale bɛ financer Union européenne bɛ financer maintenant MINUSMA fana bɛ e financer e bɛ fɛ kɛlɛ ka ban wa c'est comme bi ɲininkali kɛ ɲininkalikɛla tɛ fili maliyɛn minnu bɛ baara kɛ MINUSMA kɔnɔ ne tɛ n dɔnbagaw b'a la u yɛrɛ b'an wele Tayiruba aw yɛrɛ bɛ ɲina fɛn dɔ kɔ vraiment ni MINUSMA taara an bɛna baara kɛ cogo di est ce que ale bɛ fɛ MINUSMA ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ Mali de bɛ filekoloti ka dakoloti pawu ka taa k'a fo tawdeni ale tɛ fɛ MINUSMA ka taa parce que lui il vit de ça donc en dernière instance ni Mali kɛlɛ banna MINUSMA cɛ 100 000 personnes u ka ca ni Mali fonctionnaires bɛɛ lajɛlen pewu ka taa assimila fo plantɔ donc ni kɛlɛ banna o 100 000 personnes débouchure kan ka ɲini u la dɛ bilayɔrɔ kan ka ɲini u la dɛ taayɔrɔ kan ka ɲini u la dɛ donc le MINUSMA même n'a pas intérêt à ce que kɛlɛ ka ban Mali kɔnɔ k'o sabu kɛ mun ye ale yɛrɛ ka baara ye kɛlɛ ban de ye ni kɛlɛ banna ale tɛ sara ni kɛlɛ banna ale ka so tɛ sara a ka courant tɛ sara a ka ji tɛ sara a denw tɛ furakɛ a musow tɛ furakɛ ni Mali kɛlɛ banna o MINUSMA de bɛ lafiya wa walima maliyɛnw de bɛ lafiya ni Mali kɛlɛ banna Mali bɛ lafiya maliyɛnw bɛ lafiya mais MINUSMA tɛ lafiya et Aminata Dicko c'est un allié indirect du terrorisme direct et indirect non Mali armée to ça ne ama se armée ka côté là n'o de fɔ n'i y'a ye ale tɔn sigi ko ka observation kɛ adamadenya nasira kan wariw bɛ ta k'a d'ale ma walasa ale k'o baara kɛ ni fagali ma kɛ ale bɛ rapport kɛ wa ni kɛlɛ ma kɛ ale bɛ rapport kɛ wa a cɛ n'a nkalon ko tɛ quoi système de do d'accord donc ale bɛ balo la ale yɛrɛ bɛ ka kuma victime réelle ou bien supposé minnu tɔgɔ la centre la walima nord la dɛ ni kɛlɛ in banna don o don elle va aller en chômage avec toute sa famille sisan ale bɛ fɛ ka taa chômage la donc toujours ale bɛ rapport dɔw de kɛ à caractère ethnique tribaliste régionaliste sectariste
partielle et impartiale. Voilà un peu ce qu'elle fait. Maintenant, Aminata Diko, je pense que j'ai suffisamment développé qui elle est et ce qu'elle représente. Ministre te fait Mali kele ka ban parce que ni kele bana ministre ka barabe ba. Mais ni kele bana daka di Mali on a dama di ministre là. C'est pourquoi sans Francis de Koumeta a une résolution renouvelée au nom du Mali, à l'absence du Mali, au sein du Conseil de sécurité des Nations Unies, Moussa. Donc, c'est ça, le fait que Mali a récupéré sa souveraineté, son indépendance, en yérébeta en tafo, à l'amenao, au Corée, à malameo, au Corée, ou yan famio, au Corée, ou man famio, au Corée, tu vas quand nous sommes balamouté chez boy, ou dromekele bashi, en dromekele nono. Donc, Aminata Diko, muso yɛrɛ gamu kɔnɔ. Nin dennin fitinini, nin sunguruni, nin npogotigini, dɔ m'a ye a ma dɔn ye. Aminata Diko, elle est l'idiote utile du système. Parce que le système te Taïrouba fait, le système te Moussa fait, le système te Boubou Mabel nous fait, le système te Moussa Bougou 24 nous fait. Ko sabu ke munye bamanan ko demseni tega ko nyuma abe makoro daga noni mina parenthèse no dele makoro yo demseni nunu de ta kata ko sommet France Afrique au demseni nunu on les appelle les nouveaux personnels de la France Afrique parce que chokoroba nunu olu korola u sengena u tochiena chokoroba nunu Ado Nunumbola, Makiasa Nunumbola, Bazoum Nunumbola. Donc, on peut à venir préparer avec une nouvelle génération du personnel, du nouveau personnel de la France-Afrique. Au sommet Munkara Franci, Macron ko, Kaleka Mogote Afrique Chokorobaula, Aka Mogote Am Sokorobaula, Aka Mogote à Présauna, Aka Mogote à Ministrioula, Aka Mogote à Députéoula, Allez Wulila, Anaka représentant, Kado Mali Kono, Ka Maliki Konate Nununta, Kado Burkina Kono, Kado Sénégal Kono, Ka sélection ke, Demsenuna, Demseni Munu, tout confondu, Amseka Fuma. Les idiots utiles du système. Mais sinon, ne ben ngal kala ta fliu. E Taïrouba ko tewa. Ben le cerveau tewa. Bouma bel non tewa. Nyaro on te genouiller. Mais ali ou teka fasanuna. Ou te se ka fo nyara maka on na on taire. Kele anga ke halna on taraye. On meta kuma mu fo. Ani Maliki Konate no meta kuma mu fo. Ani Aminata Diko nunu meta kuma mu fo ou chaka janyona Moussa ko jaga jala ni baji. Donc c'est une nouvelle génération des jeunes ou be ku préparer ku financer ku entretenir ka élément de langage ou douda dobe ONG kono dobe journaliste la dobe scène politique donc maintenant vous sélectionnez pour perpétuer l'esclavage du Mali et des Africains. Aminata Diko sert à ça. Maliki Konate sert à ça. Donc dans 10 ans, Nyala Shinikena Dama, ni nous do balaka ke ministre et sisao. Makoramba dakas nogo. He, konga demseni la monnaie ko imbolu de voler sisa ngoy Moussa. Moussa c'est ridicule quoi. Dans 10 ans, ni Aminata Diko kera ambassadrice Mali to la Nations Unies na Antonio Guterres bi siga ka retraite kono ko me nganye ni demseni ni lamo kana nae aglita la sante menena anyale de lamo kana bon tu vois dans 10 ans ni Maliki Konate ngara député oye Macron ba sigi aka retraite là non on a réussi notre coup hein. On a formé une nouvelle génération des jeunes qui continue à jouer le rôle de l'idiot utile du système. Donc c'est pourquoi Aminata Diko, cette gamine là, cette fillette là, cette prostituée politique là,
a kunkolo falen do bo la donc u b'a habillé sisan physiquement u bɛ misɔrɔ tafe u b'o d'a ma a bɛ jurukisɛ kɛ k'o siri parce que la manière ne a ka photo damadɔ minnu ye nin tɛ se tafe siri la kelen a filanan u bɛ gulokibani dɔ don a la vaccine gulokibani ka misɔrɔ dɔ siri k'a monter k'a tora a kunkolo la i n'a fɔ cɛw bɛ kepi don cogoya min na ka sɔrɔ ka verre blanc salini dɔ don a ɲɛ na pour qu'elle puisse apparaître comme l'une des figures de proue de la société civile, comme une intellectuelle qui va parler au nom de la société civile. Ne bɛ ɲininkali kɛ ɲininkali tɛ fili. Société civile kɔnɔ bi a kuma bɛ se ka fɔ ka tɛmɛ Aminata Dramane Traoré kan wa? Société civile kɔnɔ a kuma bɛ se ka fɔ bi ka tɛmɛ Madame Bari Aminata Touré kan wa? Société civile kuma bɛ se ka fɔ bi Mali kɔnɔ ka tɛmɛ Umu Touré ninnu kan wa? Musobaw minnu y'an ka tariku marqué minnu ye livres sɛbɛn ka taa conférence baw la France, Europe, Amérique, Afrique fan bɛɛ ka farafinw ka position ka Mali ka position défend kalanko kɛnɛya balo lakana nasira kan n'o y'a sɔrɔ Aminata Dramane Traoré de tun taara ka taa kuma Nations Unies na billahi sɔnni a bɛ tila kuma na salle kun bɛ vide pewu parce que hali ni y'u tɛgɛ fa sanu na u tɛ se ka kuma dɔ sɛbɛn rapport prétentieux dɔ sɛbɛn partiel et partiel dɔ sɛbɛn k'ale ka taa kalan parce qu'elle a la tête sur les épaules. Mais Aminata Diko, Kashiko Flé, Yelako Flé, elle est manipulée, elle est instrumentalisée, elle joue le rôle de l'idiot utile du système. Elle est l'héritière de Mobutu, de Bokassa, de Houphouët-Boigny, de Senghor. Donc vous serez français, Nyanamanou Fo, pour manipuler les gens. Voilà ce qu'elle sert. Maintenant, muyɔrɔ mun yɛrɛ choqué nin ko la bamananw ko kulotigɛ bɛ fali sɔmi kulotigɛ bɛ fali sɔmi cogo di n'i y'a mɛn Musa an ka taa kunungo yɔrɔnin na kunungo yɔrɔnin de jara o an wulila ka taa siɲɛ fɔlɔ la o ye Sadiya Touré bɔ k'o su ka bila n'a ye ko wulu o ko wow an nana Mali la an y'o bukan kɛ k'o mankan kɛ k'o dénoncer k'o kɛlɛ maintenant transition ne ka faamuyali la sɔn'u tun ka taa u yɛrɛ b'a dɔn petu rapport mun bɛ ka kɛ u b'a dɔn petu rapport mun bɛ ka kɛ Mali tɔgɔ duman t'a kɔnɔ parce que kulotigɛ bɛ fali sɔmi donc u tun kan ka communiqué kɛ k'a fɔ n'an ye maliyɛn den fɛn o fɛn minɛ a cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan n'an y'a fɛn o fɛn minɛ Nations Unies na ko piyanta n'i taara i bɛ to yen wa n'i tora yen fana i fa bɛ yan i ba bɛ yan i kɔrɔ bɛ yan i dɔgɔ bɛ yan parce que mɔgɔ kelen n'a ka du tɛ se ka jamana maa miliyɔn 2 bila en danger o la hali n'u kun ye Aminata Diko nanɛgɛ a tɛ taa a fɔ ma ko la prévention gouvernement ma o hakili sɔrɔ k'o kɛ mais an bɛ weleweleda kɛ sɔn'u ka taa ze u k'o communiqué kɛ ORTM na a filanan kuma dira nin npogotiginin ma kuma dilen nin sungurinin ma bête qu'elle est l'idiote utile du système i y'a faamuya ni ne tun ye Abdoulaye Diop ye ne b'uli ka bɔ salle kɔnɔna na avec toute ma délégation n bɛ salle bila pewu parce que mɔgɔ mun yɛrɛ da man ka don du kɔnɔ kuma na mɔgɔ min da man ka don quartier ka kuma na mɔgɔ min da man ka don commune ka kuma na mɔgɔ min da man ka don région ka kuma na sanko jamana n'o taara i yɛrɛ sɔrɔ fo Nations Unies na bamananw tɛ n'i ye fɛn o fɛn mɛn balade da a mɛn balaba de da depuis o yɔrɔ la le réflexe politique o tun kan ka kɛ Abdoulaye Diop la m'a fɔ o t'a la dɛ mais peut-être a m'a ye ne ni n ka délégation n b'an ka kasaw kuru ka bɔ salle kɔnɔ parce que kɔnɔ faralen ka mɔgɔ tɛ ɲɛ ɲɛnen na n'a ka di u ka rapport kɛ on s'en kidada Moussa, ça allait être un acte politique très fort. Quand cela ne tient, Denis Nyaka kuma fɔ Abdoulaye Diop a y'a cadré parce que au politique de Mali kɔnɔ bi la réciprocité. Premier ministre par intérim, Premier ministre Choguel Kokala Maïga, olu y'o notion introduit Mali politique scène kan depuis la rectification. A notion kan ka kala Mali université o la. La réciprocité Moussa e ma ne ma ni ye n fa neni n b'i fa neni ni ye n ba neni n b'i ba neni ni ye n muso bugɔ n b'i muso bugɔ ni ye n den bugɔ n b'i den bugɔ ni ye kɛlɛ n b'i kɛlɛ la réciprocité jamanaw ka relation baselen do de kan parce que les États n'ont pas des amis ils n'ont que des intérêts Moussa o réciprocité Choguel ye tu tigɛ o Choguel kɛlen ka tu tigɛ 76e
session na assemblée générale la suba kan folo bora ha shogal be kan ni jema bla nyogona shogal e mali ni jamana bla nyogona shogal be kan mo fara u ye shogal kele lo fo fini bon rabo mais an kona gana ma fen kala madu lorsque Abdoulaye Maïga taro kuma nyogona fo mu ga juguno ye chien keme anga mo do mort de Christ u yo datugo depuis yɔrɔ la i tɛna dɔn k'a fɔ olu ta ye maako kɛlɛ olu tɛ fasoko kɛlɛ la politicien dɔw fana bɔra ka kuma o kan c'est pour que Abdoulaye Maïga ko Bazoum n'a ka di ye kuma fɔ k'i dafara mais e tɛ dɔwɛrɛ ye duna kɔ farafinna bɔgɔ kan duna bɔrɔ ja jateminɛ bali i y'o de ye parce que an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka maaya i tɛ fosi dɔn a la o kuma in bonyana Evelyn Jack kungoloma o kuma in bonyana Musa Mara nunu kungoloma o kuma in bonyana Ousmane Sy nunu kungoloma parce que n'a fɔra ko tɛgɛ bɛ ti sɛ kulo kɔrɔ Musa hakilima bɛɛ b'a faamuya karisa ye duna ye o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ka taabolo n'an ka maaya i tɛ papa ka don a la Evelyn Jack ɲɔgɔnna duna fila ma wolo jamana in kɔnɔ o kɔrɔ tɛ k'i wolo jɛlen don o kɔrɔ tɛ k'i wolo finnen don i wolo bɛ se ka jɛ pas i b'a fɔ nɛnɛkɛnɛ i wolo bɛ se ka fin pas i b'a fɔ charbon Musa o t'i kɛ duna ye o t'i kɛ dugule ye donc Musa bibi na Mali gouvernement malien ani transition an ye position saba dégager Mali peuple ka intérêt a tɛ négocier solution t'a la ni nana k'i bɛ baara kɛ ni Mali ye i kɛra farafin ye i kɛra farajɛ ye e ka nafa filɛ anw ka nafa filɛ an bɛ baara kɛ dans la sincérité dans la coopération d'égal à égal de dignité à dignité o baara ninnu kɛra o fana kun cɛra 14 janvier k'o kurumokari k'o kɛ journée de souveraineté o bonyana an ka politicien dɔw fana kunkolo ma o bonyana journaliste dɔw kunkolo ma o bonyana videoman dɔw kunkolo ma Jibato Najimina ninnu kunkolo ma donc o bɔra k'a fɔ a indépendance tun bɛ Mali bolo mɔgɔ si tɛna révisionnisme kɛ mɔgɔ si tɛna Mali ka tariku écrit sago la Modibo Keyita de indépendance ta ka di Mali ma hey ngo kurandaya de mina ni kɔrɔlen fɔ ye petite cervelle nunu kɔngɔ b'u kɔnɔbara la b'u kunkolo la ko yeta da nungala ni sanfɛla qu'est-ce qui se passe Modibo Keyita indépendance ta ka di Mali ma mais k'a ta 1960 la fo ka n'a bila don mun na le premier soldat français a mis le pied à Kona Mali ka souveraineté banna pew au dos parce que toutes les forces étrangères se transformeront tôt ou tard en force d'occupation France yɛlɛmana ka kɛ force d'occupation ye MINUSMA yɛlɛmana ka kɛ force d'occupation ye donc un pays occupé militairement e bɛ se ka souveraineté ko kuma fɔ wa donc maintenant kɛlɛ kɛra kumaw kɛra discours kɛra de telle sorte que an ka souveraineté tɔw kana na taa an yɛrɛ ka kuma fɔ bilen hali ni poids t'an ka kuma na an yɛrɛ ka taa fɔ hali ni poids t'an ka laɲiniw na an yɛrɛ ka wuli k'a laɲini kɛnɛya balo lakana nasira kan ni kalanko nasira kan le fait k'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan sisan nin transition in bolo dɔw ko k'anw ye révisionnisme ye k'an bɛ fɛ ka tariku sɛbɛ n y'o de fɔ sabu ka yeta da nungala ni sanfɛla ye hali ni ma taa misiw miyɔrɔ la Musa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ galama tɛ yen donc Aminata Dicko les Aminata Dicko nouveau personnel de la France-Afrique de l'impérialisme olu de talen don u b'u instrumentaliser maintenant pour que k'u instrumentaliser u yɛrɛ ka personnalité bɔlen kɔfɛ qui ne valent rien du tout donc il faut les valoriser u b'u valoriser cogo di ko société civile maintenant société civile u bɛ taa kuma o tɔgɔ la non c'est pas société civile Aminata Dicko elle fait partie de la société servile sinon anw ye société civile mun dɔn ne yɛrɛ y'a kɛ les mouvements sociaux i ko ma baarakɛlaw k'olu ka hakɛ défend u licenciera ngalon kan maa 1000 ni kɔ Kucala Kulikoro Kita ka usine feere tomo ta ma usine valeur estimée kun don miliyari 100 u y'a feere tomo ta ma miliyari 9 surukuba ka jago ka san 10 ka feere 5 ka fisa ni sigi ye jɔn de y'o kɛ an ka démocrates a tɛ ka waati
ka chemin de fer feere dugu 30 ani dugu 6 k'a ta Bamako fo Kaye olu sigira rail de nɔfɛ. C'est comme ni bɛ voyager ka taa Segu bɛ dugu gitɔrɔn da la u sigira gitɔrɔn de nɔfɛ walasa ka jagomisɛnninw kɛ. Donc dugu minnu fana bɛ rail da la très généralement a bɛɛ sigira rail de nɔfɛ. O dugu 36 bɛɛ yɛlɛmana k'a kɛ Tombouctou ye. Musow ka jagomisɛnnin dɔgɔyara, denmisɛnninw ka kalankɛminɛnw tɛ se ka sa, sɛnɛ tɛ labɔli kɛ, jeunes bɛ wuli ka taa aventure la, tout est lié Musa. N'i y'o kɛlɛ kɛ k'olu ka hakɛ ɲini ka d'u ma cheminot cɛkura Goyita ninnu a ka ca ni san 20 ye u bɛ k'u ka hakɛ ɲini u tɛ k'a sɔrɔ k'u minɛ k'u don kaso la n'i wulila k'olu défend o de ye société civile ye an b'o de dɔn n'i ye ICOMA baarakɛlaw défend o de ye société civile an b'o de dɔn lorsque Jɔnkunda ye fɛn CMDT privatisé 2008 ka CMDT ka feere Dagris ma français ka société dɔ ma anw y'a kɛlɛ kɛ u y'a minɛ an mɔgɔ 5 k'an datugu kaso la dɔgɔkun 1 o ye société civile ka kɛlɛ ye mɔgɔ minnu ka yɔrɔ tilen don Koɲumani Zerni na 26 mars kɔfɛ banabaatɔ minnu ka yɔrɔ minɛnnu na ACI kɔnɔ k'a di milliardaires ma Lafiyabugu Buguda Koɲumani Sabalibugu droite ani gauche an n'olu ye kɛlɛw kɛ yan nɔ bingani kɛr'u ka maires fɛ k'u ka terrain ɲagami k'u ka yɔrɔw ti k'u manipuler a dɔw taara hali sini u bɛ t'u kun fɛ n'i y'i impliqué olu ka kɛlɛ la walasa olu fantan n'u ka so sɔrɔ ka don a kɔnɔ i yɛrɛ ka gouvernement bolo o de ye société civile ye anw bɛ mun dɔn o kɛlɛw bɛ se ka kɛ ɲɔnɔ paysanw jisɔngɔ u b'a sara engrais juru bɛ don la ɲɛci juru bɛ don la senkari juru bolokali juru o bɛ don la ani kɔɔri sɛnɛnaw la finalement en dernière instance n'a ye kɔɔri sɛnɛ walima n'a ye malo sɛnɛ a yɛrɛ ka sɛnɛ nafa bɛɛ bɛ taa juru sara la BMDA bolo ɲɛsigiso ninnu bolo donc n'i wulila k'olu dɛmɛ i bɛ société civile baara la mais ka taa subakan fɔ Nations Unies na ka taa sommet France Afrique la Macron nɔfɛ jeunes tɔgɔ la société civile tɔgɔ la i sannen don i feerelen don et ces gens là on doit les interpeller pour haute trahison mais ni bɛɛ tori gɛnbaga kɔ dɔ ta bɛ kɔ a la parce que Musa anw ta y'a la mun ye k'a f'i ɲɛna wulu yalatɔla ba yalatɔla bɛ bɔ kɔlɔn nka wulu tɛ bɔ a kan parce que anw ta ye kuma ye an bɛ kuma pour les combattre n'i yɛrɛ tɛ hali ka transition soutenir dɛ parce que anw ye diɲɛ faamuya cogoya min na anw ye faso faamuya cogoya min na ani ninnu y'a faamuya cogoya min na ka diɲɛ faamuya cogoya min na an cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjalan ni baji donc anw bɛ kɛlɛ kɛ walasa anw ka fanga ta Mali kɔnɔ olu fana bɛ kɛlɛ de la walasa kɔfɛmɔgɔw ka fanga don olu ma Mali kɔnɔ n'anw y'an sigi k'an bolo da an sen fila kan k'olu lajɛ ko Asimi walima Shogɛl a bɛ kɛ jɔn na a bɛ k'anw de la parce que en dernière instance u bɛna anw mara k'an muso n'an denw mara wa o tɛ kɛ paratata piyan tant que on fana bɛ respirer ni jamana in kɔnɔ yan donc c'est pour te dire que ninnu ye peuple jugu de ye l'ennemi du peuple Aminata Dicko a ye mun kɛ Maliki Konate ninnu ye mun kɛ ani minnu bɛ taa kuma rapport ninnu kɛ c'est des ennemis du peuple il faut les neutraliser donc je pense que je vais une série de questions. J'ai suffisamment développé. Ok. Musa, oui. Baraka profond message. Ni ningali video. Na mwana njana. Ningali koni ne ko moi je pense que ni kuma laban. Kuma laban bɛ n bolo n bɛ segin a kan. A fɔra ko kalafiliw bɛna kɛ 2023. N y'o de fɔ ci wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso Balamu tɛ sɛsibɔ ye. Ne Tayiruba fɛ kalafili ye nafila de ye nka miyɛtɔ ka kuma tɛ minɛ saga bɔsɔyɔrɔ la. Kalafili nafila de don n'an y'an ka farida seliw kɛ k'a ban pewu an bɛ nafila kɛ n'an sera ka nafila kɛ a fɔra a banna n'an ma se ka nafila kɛ jurumu t'an kan baraji t'an kan o ye ne ka position ye élection na mais n'a tɛ ɲɛ kɛli kɔ maliyɛnw a y'an dɛmɛ an ka don assemblée nationale kɔnɔ a y'an dɛmɛ an ka don mairies kɔnɔ ministeriya o ye président ka ko ye président o ye Ala ka di ye maintenant anw sera ka don assemblée kɔnɔna na ka don mairie kɔnɔna na Musa Kati yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ Tayiruba Bubu Mabel n ye mun tɔgɔ fɔ ma mun tɔgɔ fɔ an ka taa n yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ ka ninnu contrecarrer bi a ye n bolo ni filɛ fɛn tɛ n bolo a ye n bolo ni filɛ fɛn tɛ n bolo faso jara zonw na ni baarakɛlaw ye anw ye baarakɛlaw ye mais
an tɛgɛlankolon filɛ a t'an kɔ a t'an ɲɛ mais an bɛ combat politique la en connaissance de cause protection favoritisme transition fɛ an ka mɔgɔ t'a la bi an ka mɔgɔ t'a la sini a kasola taga an pɛrɛlen don a kama a convocation an pɛrɛlen don a kama parce que transition nana sɔrɔ nin y'anw ka kɛlɛ ye donc ala ye sebaya d'an ma an bɛ taa transition kɔfɛ mais fanga ɲini kɛlɛ de don parce que mɔgɔ tɛ se ka kɛ hypocrite ye de telle sorte que i bɛ fanga ɲini kɛlɛ la fanga bɛ ɲini ka da hakilila dɔ de kan ka waleya dɔw kɛ ɔ jɔn de bɛ fanga di mɔgɔ ma bi jɛgɛ jigi ye baji ye anw ye jɛgɛ ye maliyɛnw ye baji ye kɔnɔ jigi ye kungo ye anw ye kɔnɔ ye maliyɛnw ye kungo lankolon ye donc maintenant anw jigi y'olu de ye n'a fɔra ko ka députéw ta Kaye Kulikoro Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao Kidal patriotes a b'u yɔrɔ dɔn très bien n'a t'u yɔrɔ dɔn a ye wuli k'u yɔrɔ ɲini k'u dɛmɛ ka mairies minɛ localement ka kɛ députéw ye pour que nin combat in a kana kɛ sɛ ka sanjukɔrɔ wɔsi ye wassalamu alaikum warahmatullahi taala